ka fɔ nin waati na ni o kelen do ka ka radio bouton ka munumunu ni ka bila 98 ana no kan fɛ 8 na k'aw fo aw ka kanu na k'aw fo aw ka danaya la ka tila ka aw fo aw ka sugantili la ka ɲɛsin aw ma laseli anw b'a kɛ ka bɔ Banangabugu zone commerciale douane ale kɔfɛ ti coy tɛnɛ tarata ni ka taa bila araba la nɛgɛ kanɲɛ 7 n'o dana gosira kunnafoliw olu bɛ di sabula kunnafoli ale ye fɛn ye fɛn min n'a b'i fa ka sɔrɔ i ma dɔwɛrɛ bila i da maa kunnafolilen a ka fisa ni maa kunnasirilen kunnafoli dilen kɔfɛ ka sira di aw ma nɛgɛjuru sira hakilina min bɛ aw la faso joli la aw bɛ se k'o fɔ cogo min na Dramane Tagara nɛgɛ kɛrɛfɛ o b'a bolo Sheikh Sidibe a bi yan ɲɛmaa Umar Mariko a kɛn bɛ ka baara in bɛɛ lajɛlen na kɔlɔsi Jangina Jara Burama Diallo Mas kuma bara Jangina ni sɔgɔma ba ni sɔgɔma bro ka foli di lamɛnbaga bɛɛ ma maa o maa sɔgɔlen b'an na sɔgɔmaden na ko bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma y'an sigilen kunnafoni kɛnɛ kan siga t'a la ka bɛɛ fo Jangina y'a fɔ cogo min na o don an bɛ lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo ka da maaw tulo ka sa k'a fɔ ni Ala ye alamisadon yira an na alamisa natɔ n'o ye sinikɛnɛ ye Mali kura public an bɛna bɔ ni a ye Peace FM kɔnɔ an bɛ taa fan jumɛn an bɛ taa Kalabankura Baba Najo ale y'an ka maa welenen Mali kura public an bɛ a sigi a ka ekɔliso kɔnɔ o bɛna kɛ fɛn min ye alamisa nata nɛgɛ kanɲɛ 14 waati ka ɲini maaw fɛ u ka bɔ u kunda Kalaban kan Musangarika hôtel ni sera ye dɔrɔn ni ye ɲininkali kɛ u bɛ ekɔliso in a yiri i la o la an b'a ɲini maaw fɛ maaw ka bɔ Baba Najo ale yɛrɛ de ye an ka maa welelen ye Jangina 8 mars okumu kɔnɔ 8 mars Yɔrɔjanbugu musolakaw musow tɔgɔla don u kɛn bɛ ka wele bila Yɔrɔjanbugu ani Atetebugu ani a kɛrɛfɛla bɛɛ lajɛlen musolakaw ma k'u ka na Jangina gɔ 8 mars ka na jɛ ka a ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ a bɛ kɛ fan min na sisan o de ye Yɔrɔjanbugu a kɛnɛbani ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɛlɛma muso minnu bɛ parti yɛlɛma muso minnu bɛ Yɔrɔjanbugu la olu ka ko labɛnnen don Jangina Radio Sahel FM n'o ye an balimakɛ n'an terikɛ Hamid Baba Sise ABC a ka radio ye san 1 sɔrɔ o ɲɛnajɛw bilalen don sibiri don na a bɛ kɛ nɛgɛ kanɲɛ 16 a bɛ daminɛ o waati ka don su la a bɛ kɛ fan min na sisan o de ye Bangida radio yɛrɛ a kɔnɔla la radio Jabala la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko radio a bɛ yen Madiba International la nuit des points a fana bɛ sɛnsɛn na ka na o bɛ bɛn mars kalo tile 27 ma Jangina a bɛ sɛnsɛn na ka na Ala ka a don yira na fo ka taa se Mande masakɛ radio Dakan o ka concert ma o fana ye sibiri don ye Ala ka an si jɔ ka nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Jangina o b'a to ni an bɛ don ni kunnafoliw ye n'an donna ni kunnafoliw ye i b'a ye k'a fɔ kunnafoli disɛ min bɛ yen ni a bɛ fɔ a ma ko le témoin a y'a jira k'a fɔ Jangina ko ni an ma farati n'an m'an kɔlɔsi seni n'o ye kulu kɛrɛnkɛrɛnnen min ni a kan ka kalata ko o baaraw olu labɛn seni kɔni ale ka kalataw baara o labɛnni b'ale bolo dɛ o b'ale bolo o b'a bolo dɛ hali n'a sɔrɔ a fɔlen ko ɲinanta in ni maaw kun bɛnna kan ko ka a bɛɛ di seni ma premier ministre ko k'o baara k'o tɛ se ka kɛ zen o min kɛra Jangina i b'a ye k'a fɔ fɔlɔfɔlɔ min ni o kun sigilen don sen kan o cira dɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o cira ko kura min bɛna sigi ko n'a man janto ko a maa bɛɛ lajɛlen bɛ sɔn ka kɛ surasi ye a fanba est-ce que kura yɛrɛ bɛna sigi ko kura bɛna sigi n k'a ye selili dɔ sigi seni dɔ la fɔlɔ selili dɔ ma sigi seni nɔ la o kɛra fɔlɔ dɛ k'i b'a ye k'a fɔ o kɔfɛ de seni a kan ka sigi Jangina ni seni kan ka sigi ko a ka ca Ala fɛ a maa fanba ko o bɛ sɔn ka kɛ surasi ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ
opposition ko ni majorité côté an bɛ don min na i ko bi ko tilali ko a bɛna kɛ cogo min na k'o ka gɛlɛn fo ka taa fɔ a to ten société civile bɛ yen ko nka ko parti politique t'a la ko nin ye opposition ye nin ye majorité ye ko o ko ka gɛlɛn fo ka taa fɔ a to ten ko o de la sa dangane k'i b'a ye k'a fɔ ko ni nin ko tora nin cogo in na k'u bɛ sɔn ka a ma fanba ka bɛɛ kɛ surasi ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko olu jatelen don k'a fɔ k'u tɛ parti politique la k'a fanba bɛ sɔn ka kɛ olu ye ala ka a sigidenw ko o yira an na dangane transition n'o ye furancɛla fanga ye kuma a bɛ sen na an bɛ don min na i ko bi a waati kuntagala a jɛnya kan n'a kan ka jɛnya walima ni a kan ka surunya walima k'a to a cogo la k'o kumaw bɛ sen na bi k'an bɛ don min na i ko bi parti politique minnu bɛ yen k'olu bɛɛ kɔni jɔlen don k'a fɔ ko jangɛnɛ foyi tɛna fara ko kundama kan k'olu tɛna jɛ n'a ye o baara ka kɛ CEDEAO ka délégation bɛ taamala an fɛ yan kabini jumadon k'olu fana kɛlen don k'u kantigɛ da yira k'a fɔ ko waati min sumara k'a di ko a tɛna tɛmɛ o kan jangɛnɛ ko ni dun ye kow ta k'a lajɛ ka baara a kɛta lajɛ baara kundama k'o lajɛ ka tila ka waati lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ ko a tɛna bɛn a ma hali dɔɔni a tɛ bɛn baara ka ca waati ma o baara ka ca waati ma kalata tɛ se ka bɛn san kelen ka dɔ fara a kan ka mɔnɔbɔ kɛ ka dɔ fara a kan ka mɔnɔbɔ o tɛ taa bɛnkan kɔ o tɛ taa sigikafɔ kɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o sigikafɔ o kan ka kɛ o b'a jira k'a fɔ maaw bɛnnen yɛrɛ don ko la fɔlɔ ni dun ye kow lajɛ maaw bɛnnen tɛ ko la hali dɔɔni jɛ ka dugawu de bɛ kɛ walasa juru kun o ka ɲɔgɔn sɔrɔ ŋaniyaw olu ka kɛ kelen ye jangɛnɛ ko Bamakɔ laminiminen don ni bamanciw ye ko n'an ma an cogo dɔn ko don dɔ sɔgɔmada fɛ k'an bɛ sɔn ka wuli k'a sɔrɔ bamanciw u ye dankari kɛ an ka yɔrɔ caman na Bamakɔ yan kunnafoni di sɛbɛn le témoin u ka lasɔminen don a lasɔminen o ye suba ye jangɛnɛ u y'a jira k'a fɔ ko n'i ye Bamakɔ ta k'a lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko n'i ye sira min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma route nationale numéro 1 ka bɔ Bamakɔ la ka taa o la jangɛnɛ k'i b'a ye ko mɔgɔ caman kɔni bɛ yen u ye bamanciw ye u ye maa dɔw ye maa minnu ni u ni maa tɔw tɛ kelen ye kɛwalew la finidoncogow la jangɛnɛ ani u ka taa ni ka segin bɛ cogoya minnu na ko n'i ye a ko ta k'a lajɛ dugu min bɛ yen ni a bɛ fɔ a ma ko Doɲumana n'a bɛ Safo ani Ɲɔsɔnbugu olu ni ɲɔgɔn cɛ jangɛnɛ ko bamanciw ko u yera yen o t'an kɔrɔ yan tɛ jalakɔrɔ ji kɔfɛla ye jangɛnɛ ko u yera yen nin nɔ ko maa caman fana don koyi ko n'i ye o ko ta ko k'o lajɛ jangɛnɛ ko o tɛ bali maa la ko sabula n'i ye Kolokani lajɛ ko bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn k'a fɔ bamanciya walew ko o bɛ ka kɛ Kolokani a n'a masurunya la fo Bananba n'i dun ye Kolokani lajɛ ka Ɲɔsɔnbugu lajɛ jangɛnɛ ka i jɔ fo Safo ni Doɲumana ninnu na i b'a ye k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen o ye fan kelen de ye bamanciw kɔni k'u bɛ k'u dili don dɔɔni ko ni an ma wuli ka jɔ kɛ joona jangɛnɛ ko a tɛna nɔgɔya i b'a ye k'a fɔ o Doɲumana kelen in na bangoni belebele n'o ye Usman Sherif Madani Aidara jangɛnɛ ko kuma caman a ka ziyara ko o bɛ kɛ ko kabini ziyaraw kɔni bɛ daminɛ fo ka taa a kuncɛ ko gendarme kɔni bɛ to munumunu na cogoya min na lakana o bɛ se ka sabati ko kɔni bɛ ka taa cogo min na ko ni jamana ɲɛmaaw ma wuli k'u jɔ joona ko an sigilen tɛ ni min ye ko o bɛ sɔn ka an sɔrɔ maa lasɔminen jangɛnɛ ko o ye suba ye jangɛnɛ Mohamed Ali Bacili ale tun bɛ an fɛ yan a tun bɛ yan dimanche su jangɛnɛ a da sera yɔrɔ dɔ ma ni o ye ministre min bɛ an bɛ don min na ko bi kiiri ko kunna
k'a yira k'a fɔ ko a donna o ka kuma dɔ la k'a fɔ ko o ka démissionneli ko a y'o fɔ cogo dɔ la a y'o fɔ cogo min na Janginɛ kunu ministre kɛrɛfɛmɔgɔw u ye an wele k'a fɔ ko Bacili ye min fɔ Janginɛ ko ani tiɲɛ ka jan ko Bacili ye min fɔ k'a ni tiɲɛ ka jan ko fɔcogo wɛrɛ tun bɛ kuma la min tɛ nin ye awɔ ko tiɲɛ wɛrɛ bɛ kuma la min tɛ nin ye Janginɛ ko ka kuma galama k'a d'u ma u ka kuma u k'u ta ko o ɲɛfɔ ko Bacili ye kuma min fɔ Janginɛ ko a ma bɛn ministre ma hali dɔɔni a fɔra nin fɔcogo la ko tiɲɛ wɛrɛ bɛ kuma la min tɛ Bacili ta ye Janginɛ ko ka kuma ka a d'u ma kuma ma ɲi da kelen na ko ka kuma d'u ma kuma bɛ d'u ma dɛ n'i ko ka kuma d'i ma kuma yɛrɛ y'o ye koyi n'a bɔra a falen bɛ bɔ o do dɛ ni kuma bɔra a falen bɛ bɔ an tɛ ministre fɛnɛ ta a n'a ka maaw ni jaabi min sɔrɔ olu bolo an n'o lamɛn Janginɛ ko ka kuma di u fɛnɛ ma u ka u ta fɔ u ta Janginɛ an ko sira o labilalen don u ye waati o waati n'u ye an wele k'a fɔ ko u fana bɛ fɛ ka kuma Janginɛ ko an ye sira a labila u ye radio baara sariya la a bɛ fɔ ma droit de réponse ni fɛn fɔr'i ma fɛn min ma bɛn i ma i bɛ kuma ɲini quoi kuma a bɛ d'i ma wajibi la ni ministre ko k'a bɛ kuma Janginɛ siraw labilalen don a ye Janginɛ k'a a ma bɛn a ma han Baco y'a fɔ cogo min na bɛɛ n'i ka tiɲɛ don bɛɛ n'i ka tiɲɛ don n'an y'a fila da ɲɔgɔn kɔrɔ lamɛnbaaw tun n'u ka tata t'a la ne bɛ to k'a fɔ ni kow golongosola ɲɔgɔn na kɛ mun ye min ye o bɛ dɔn Ala k'a kumadenw ko o yira an na yarabi Dramani I sɔgɔ Peace FM na e fɔlɔ de b'a mɛn k'a faamu ka tila k'a ɲɛfɔ tɔw ye Janginɛ o b'a to ni an bɛ taa Kidalikaw olu fɛ yen n'an taara Kidal Janginɛ CCA ni o ye comité de suivi de l'accord o baaraw olu kelen kɔ waati min na i b'a ye k'a fɔ ko a kumaw olu cayara fo ka taa fɔ a to ten Janginɛ a don kofɔlen kama Mali drapeau ale yɛlɛnna sanfɛ drapeau a fifala n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko drapeau a fifana an ka so caman kunna Janginɛ kibaruyaw tilala ka a yira tuguni Janginɛ ko drapeau in ko a jiginna ni ka bɔ o yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na kunnafoni di sɛbɛ a ye ɲininkali kɛ ko munna drapeau a jiginna drapeau yɛrɛ ka jigi sa Janginɛ ko nka ko munna jamana ɲɛmaaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la fanga a kalifalen don minnu na bi ko munna ko u ma communiqué kɛ k'a yira k'a fɔ ko u dusuma kasalen don Mali drapeau jiginni na Janginɛ ko a ko tɔ a bɛ ɲini ka kɛ nɛgɛnni ye communauté internationale n'o ye GMA ye olu minnu kɛlen don nin ko in seere Janginɛ ko olu bɛ ɲini ka a kɛ Janginɛ ka yɛlɛ anw na walima ka anw nɛgɛ an bɛ taa drapeau bɛ yɛlɛ an b'an kɔ don drapeau a bɛ jigin a bɛ kɛ ten dɛ o cogoya bɛɛ la ko k'a yira an na k'a fɔ ko Kidal kɔni a bɛ Mali dugukolo kan nka Mali ko an sago tɛ a la ko kuma in bɛɛ lajɛlen ko a bɛ o de yira Janginɛ u ko n'i ye ko yɛrɛ ta k'a lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ drapeau a yɛlɛnna maaw y'u ko don drapeau a jiginna ni ka taa a bila fan wɛrɛ fɛ a turu yɔrɔ yɛrɛ Janginɛ ko u ye drapeau wɛrɛ layɛlɛn ni ka o bila yen u bɛ sogo jamana min na k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka Mali ka Kidal kɛ o jamana ye Janginɛ n'u ye kelen don ka diyagoya drapeau dɔ dilan o ko la o drapeau k'u y'o yɛlɛ Fasoba Maliba o temps nɔ la Janginɛ ko nin ko bɛɛ lajɛlen kɛra communauté internationale u bɛ Kidal sabula MINUSMA a bɛ yen Janginɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko olu bɛɛ bɛ yen ko nin ko bɛ sen na maa tɛ kala don i ɲin na ko ka bɛn ni a ye ko n'an tora tan Janginɛ n'an tora tan k'a fɔ ni
janfa modelu jangine ni lagoshi modelu beta ka aunga jamana ka asegere jamana nyama te kuma jangine feminye communauté internationale no GMA olu munun be aninga ko jalatige ka ke shire akola jangine ko olu fenete kala du unyina ninga beni aye ko juguba communiquer teke akuma te fo dala ko ko nimbe totete bamanchu olu bu usago ke ko marfa bu bulo jangine min ka du ye ubake o GMA kon keleno ko shire nga olu te kuma fente fo aunga jamana aunita oye degun biengala nyina jenale biengala ga yemandi o yega gunde yemandi ala ka nye yemandi ala ka nyemogo nyman dawma nyemogo mu me mali mfe mu me miri mali de nga gela nu ga torola to drone ruwi na inde me nga warala akungole yere bulo de ni ba yere bla tuumna sumono ya monati ena ko gilera ha ko ni ni so ko gilera me jega do de ke alaka akoyena bo ya rabbi ena kawjim afurumso amakuma kunu ay nima allame kumara suro akmana akomu netno commentaire ay mu fay bo foge ko mi tergadu kale biga me mauda ko imam ne shi de ale ko ni amaboga kuma ko amai ko imam ne shi ta le de tanga ka wulu den de kuma ma bakuru babu se ka ko ye ni duna to gono sa abana irana atofam abana kuma bakuruba ko ala ka nye ka di anu mai kuma bakuruba yi ala ka nye ka danu ma ira yi mona fote ne bulo ga fonna ay fende mulonna to maligo kuma te fo nunua ay ni foda tenego jengene ko amedo mina ko bi gawo abeka masira fukata fo atoti gawo ko fe o ibaye jangine femiye dendo koni yira afure de yira o afure yira iye chugo che jugula fukata fo atoti ebula denre jangine akuma foli akagele fukata fo atoti ay fomi mankuka atigetike ka faru ko ulu tigetike ulu de jangine ode kera ala hafure ayira uchugola yangene niye soro busumba bainta gale no ablay kone o aleka saya kofe ni saya mini okera tarata février kalo kile kononto nege kanye nani wati sokomara fennege o jangene niye okolaje ale refara afurumusu onyana ani adeu o jangine o bete menen ko ibaye ka foko demissionin do ale koni dimashi o jangine le furede koni taraye wartem ni oye komsoye nga jafle soba o kofelala afure yeleye gawko fe jangine ibaye ka foko akungulo jangine o tigembe ninga bo Allah akbar mami ya barake tarani ngoloi bon ngene afari fanto munu konimbe amase ka don ka foni mami ya ibe don ngolo de bila ya ibe don ngolo de bila afari fanto munu konimbe jangene ulu turati ulika jo obesi na wala sa laka mau ningala de take you borrowed my yo ala kan kunaja dagane afara koni ulika jo amake akechogola o dugu munun be iba fo dogofri sugolo jabali katashe fo goma kurama jangene o dugu nunu miye farabugu soro koni aman kolashiko anyogona abe a dugu nunu soro
ko n'i ye kow ta k'a lajɛ farabugu kɔni a kuma tora maaw da waati tɛmɛnenw na ka sababu kɛ wulikajɔ minnu ni olu kɛra bamanci dɔw fɛ dɔw yɛrɛ ko bamanci tɛ ko gurupu fila bɛ ɲɔgɔn na gurupu fila min ni u yɛrɛ y'a ye k'a fɔ u kɛlen don ka siga bi ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u ye ɲɔgɔn ka maaw fa o fana kumaw olu bɛɛ lajɛlen fɔra a la a ma kɛ cogo cogo sa dugu dɔ kɔni de ye daminɛra a bɛ fɔ min ma farabugu maaw ka taa ni ka sigi k'o gɛlɛya fo ka taa fɔ a to ten waati jan o kɛra o la a kuma cayara bamakɔ yan balo yɛrɛ taara keri u ma avion na o baaraw olu bɛɛ kɛra jangɛnɛ n'i ye a ko ta ka lajɛ ka kɛ ni sɛbɛnnikɛla ale ka fɔ ye jangɛnɛ a y'a jira k'a fɔ ko dɔgɔfiri Sogolon Jabali fo ka taa se Goma Kura ma jangɛnɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ Ɲɔnɔ mara la jangɛnɛ ko ni wili ma kɛ joona jangɛnɛ ka dɛmɛ ni dɛmɛ don ninnu ma k'i b'a ye k'a fɔ ko bamaciw k'u bɛna nin yɔrɔ ninnu kɛ u sago ye ko sabula sanga ani waati bɛɛ u bɛ bɔ u dogotiw la u bɛna bi maaw kan ni ka u kɔ don bolofɛnw olu bɛ minɛ jangɛnɛ ni i ma sɔn i na lajaba a dɔw laban bɛ taa fo maafa o la jangɛnɛ ko n'i ye a ko ta ka lajɛ o kuma ni kuma an ka wolo masiri tabaw olu bɛ u munumunu a yɔrɔ ninnu na olu kɔni u bɛ taa a yirala k'a fɔ ko fura yɛrɛ min bɛ nin ko in na jangɛnɛ ko de ye ka kan yɛrɛ sigi yen koyi ka kan sigi dɔgɔfiri dɛ ka kan yɛrɛ sigi yen jangɛnɛ cogoya min na bamaciw n'u b'u ka taa ni ka segin na ka wulikajɔ kɛ joona walasa ka dan siri u ka baaraw la walasa ka maaw u n'u bolofɛnw olu lakana jango n'i ye Ɲɔnɔ mara a ta i b'a ye k'a fɔ sɛnɛkɛyɔrɔ don sɛnɛkɛyɔrɔ min ni maa caman jigi b'a kan ni maa caman hakili b'a kan jangɛnɛ k'a fɔ jamana baloko a fanba dɔ bɛ bɔ nin yɔrɔ ninnu na nin yɔrɔ ninnu kɛlen don ka jamana fan caman ko o balo ko ni wulikajɔ kɛra a kɛcogo la jangɛnɛ a dɔ bɛ dɔ la maaw ni bɛ kisi o b'a to ni balo olu fana na sɛnɛ a sɛnɛ cogo la kunnafoni di sɛbɛn indépendant ale ka nɔbila don ka tɛmɛ ni kunnafoni ye sabula ale de bɛ maa fa ka sɔrɔ i ma dɔwɛrɛ bila i da a b'o kɛ dɛ jangɛnɛ Dr Ibrahima Sango maa don maa min ni a ka wulikajɔ ka bɔ a ka hakilijɛ ka bɔ o barika o fana ka bon fo ka taa fɔ a to ten jangɛnɛ a y'a jira k'a fɔ ko ni kalata ni a bɛ labɛn ko n'o y'a sɔrɔ administration territoriale de bɛ kalata labɛn k'i k'i sigi n'a ye ko kalata k'a bɛ ka labɛn ni ka di dɔ ma ale ko ten l'administration territoriale bɛ k'a labɛn n'a bɛ ka kalata labɛn k'i b'a sɔrɔ a bɛ ka a labɛn ka di dɔ de ma ko siga yɛrɛ ko o man ka don o kuma la kalata yɔrɔ minnu kan k'a labɛn olu yɔrɔw dantigɛra waati tɛmɛnenw na an ka jamana ɲɛmaaw fɛ nka i b'a ye k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi kalata a kuma fanba a bɛ yɔrɔ kelen pe min na o de ye administration territoriale o de la ale y'a jira k'a fɔ n'o ye Sango ye ko yɔrɔ kun kan ka sigi i b'a fɔ organe unique i b'a fɔ mɔgɔ caman ye a laɲini kɛ cogoya min na jangɛnɛ ka yɔrɔ sigi olu ka baara ka bɛn kalata a labɛnni ma bɛɛ lajɛlen ka maa b'a la jangɛnɛ ko o kun ka wusa kosɛbɛ ka tɛmɛ ministère de l'administration territoriale olu ka labɛnni kan ko sabula ko ni olu b'a labɛn dɔrɔn jangɛnɛ ka a bɛ ka labɛn ka di dɔ de ma dɔ jumɛn ko don e b'a dɔn ɲininkali don ayi sinon Amadu y'a fɔ ala ka ɲin'a la ko kalata k'a to administration territoriale bolo k'a kumaw ka ca dɛ o mun yɛrɛ ye jamana ɲɛmaaya kɛ a y'a fɔ dɛ an bɛɛ ye Mali jabarani na yan a y'a fɔ don tɛmɛnenw na nka an bɛ don min na ko bi e ko an ta fana administration de tɛ k'a labɛn o de bɛ k'a labɛn nata o de bɛ k'a labɛn dialogue ni gouvernement ni bandaw kun ko dialogue k'u bɛna baara kɛ n'a ye résolution ye o résolution dɔ ye min ye ka organe unique sigi Mukutari Wani y'a fɔ ka bɛɛ a lajɛya bɛɛ ma k'a tɛ se ka kɛ ka bɛn ni kalata ye ne yɛrɛ kun bolo n'u nana dɔrɔn ka baara bɛɛ bɛn ni kelen ma o kun ka ɲi dɛ
ben i jorona kote ana taro lube ka bara wɛrɛ min kɛ ka tɛmɛ nin kan na dabali kɔni banna a bɛ maa dabali ban fo ka taa se a dan na no caman furancɛ fanga nakun wɛrɛ t'i la koyi ko gɛlɛn minnu bɛ yen ka administration déployer fan bɛɛ fɛ a banna ka sɔrɔ ka élection na ka élection kɛ sinon hali a kɔrɔ a kipiligeliya a ye nin to jamana ɲɛmaa bolo maaw y'u bolo si min na nin si man ɲi nin si ma ɲi ma dɛ dɔw kɔni bɛ taa ni tɔgɔ jugu ye fo yɔrɔ in na ayi nin si t'i ka baara yɛrɛ ayiwa ni kalata kun labɛnnen don kalata labɛn seni in bɛ se ka labɛn koyi a bɛ se c'est une question de volonté mais ne ko ko tɛ se don ala sa volonté ko de don non Amadu y'a fɔ dɛ eli ma kuma kura fɔ hali dialogue yɛrɛ la maliden bɛɛ talen bɛɛ bɛnn'a kan kalata jɛlen k'an kisi kalata kɔfɛ fɛn wɛrɛw ma ɲɔgɔn burujɔ ni tagamabaw ni mankankolonjiw ma mun tun b'an kisi o ma o de ye seni ye société civile b'a la opposition b'a la bɛɛ b'a la n'a fɔra ko maaw yɛrɛ kun dalen don maa mun yɛrɛ la n'o yɛrɛ bɔra k'a fɔ ko a tɛ se ka kɛ maaw tɛ n'u taw bila u kun an t'a di ala ma jamana in kɔnɔ an degelen n'o de la k'a di ala ma an b'a kɛ de a ko bɛ gɛlɛya dɔɔni dɛ a ko tɛ gɛlɛya dɛ a ko tɛ gɛlɛya ne b'o de fɔ c'est une question de volonté n'o volonté bɛ yen seni bɛ sigi hali kalo 6 wa a baara bɛ kɛ fɛnɛ fo k'a ɲɛ kalata jɛlen bɛ kɛ k'a ɲɛ yanni ɲɔ surula su fɛ o ye janfa donnen sɛdenw ma dɛ ala k'an kunna ja yarabi Laginɛ fɛn min ye kulu dɔ sigira sen kan ka miiri miiri a kun tɛ dɔwɛrɛ ye jamana a sariya sunba yɛlɛma minnu bɛ se ka don a la Laginɛ u y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni ka miiri kɔnɔla la olu ma kɛ yɛlɛma yɛrɛ ye koyi u ye a kɛ falen yɛrɛ de ye koyi Laginɛ ko ko n'i ye an ka jamana sariya sunba ta k'a lajɛ ko fɛn caman bɛ yen ko o cogoyaw olu man ɲi Laginɛ k'an bɛ 3e république la ko a sera sa an ka don 4e république o kɔnɔla la an bɛ don a kɔnɔ cogoya min na fondation min bɛ yen ni a bɛ fɔ a fondation ma ko TUNT Laginɛ olu de sigira ka maa lafaamuyalen caman wele ko ka hakilina yira kɛ hakilina yira min bɛ se ka a to Laginɛ 4e république an bɛ don o la doncogo ɲuman na u y'a jira k'a fɔ ko sariya kisɛ 122 o min bɛ an ka jamana sariya sunba kɔnɔ sariya sunba min ni a sigira sen kan février kalo tile 25 san 1992 o waatiw la Laginɛ ko ka yɛlɛma caman de don a ko la cɛ ninnu togo la a ko jalatigɛbaga kun ye ale n'ale directeur exécutif de TUNT ye Laginɛ a y'a jira k'a fɔ ko olu ye hakilinata min jira a bɛ t'i jɔ hakilinata 53 bɔɲɔgɔnko la Laginɛ u ko n'i ye o hakilinata ninnu ta ni ka a lajɛ Laginɛ ni a baara kɛra a kɛcogo ma Laginɛ bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya an ka jamana sariya a taabolow la u ka hakili jagabɔ kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ Laginɛ a bɛ fɔ an ka institution min ma ko haute cour de justice Laginɛ ko nafa t'a la fo ka a bɔ an ka sariya sunba o kɔnɔla la k'a nafa a dɔgɔyara Laginɛ u tilala k'a jira a ye fɔ min ma au conseil des collectivités territoriales Laginɛ ko ka o fana bɔ yen Laginɛ u y'a jira k'a fɔ ko ka cour des comptes ko ka o sigi sen kan Laginɛ ko ka Sena ko o fana sigi sen kan nka olu bɛ Sena modèle min kɔ Laginɛ ko président ale tɛ maa ta dɛ Sena jamanadenw yɛrɛ de bɛ maa ta k'a kɛ suffrage universel indirect ye u ye a fɔ nin fɔcogo in na Laginɛ président ka mandat Laginɛ ko k'a bɔ san 5 la k'a kɛ san 7 ye n'a kɛra san 7 ye i bɛ dan mandat kelen ma mandat 2 t'a la san 7 bɛ d'i ma i bɛ se min na i b'o jira n'i ma se k'o jira Laginɛ k'i ka taa ka bɔ yen san 7 ko k'a ko ye a mandat a tɛ renouveler san 7 ka ca dɔsɔ la dɛ hakili jagabɔ tɛ keleni hakili jagabɔ don Laginɛ san 7 ka ca dɔsɔ la an ka sabali an ka taa ni duruduru in ye
Wala ne buna wa kele era bola. Wallahi ne buna wa kele bola ka ke America on tan ko sanan. Kaba ko dude. Ne kumino de fo ka ke sanani. Sanan? E kumino de fo. Ne kumino de fo ka America on tato ya. Sanan no de. Sanan no. Ya la. Wa dudo ba ko sena ko la ambe ga du. Bu chama morala. Mo ba bo amala ga du. Nanga ko de beti ani mauti tanya fe. Ni musa ko fene mana damne. O te ko no adun cité jigi million gelen duguma. Dangene olu fana ko organe unique d'organisation des élections ko ka oshigi senga. Be hamino ko. Kulu krengrene mini abe kalata o labbe. Dangene uye hakli jagabo ko o chama fana ke ko kudeta oni akira jamana kono ko ka yafage kudeta kelaw mo ko ko o boala peu. Dangene ni kudeta ke kudeta ko fin haramnya lendo o jangene ko ni kudeta ni ake démocratie fanga kono jangene ini sharia min kaka jangene ko ka buli ika o ko kudeta fin haramnya le ko wakati beni kudeta de kera o kibaye ka fogo sharia do beta ko ka kudeta kala ko ka yafake umma jangene ko o bela jilenga bo anga sharia la ko kudeta fin haramnya le no ni yake jangene o ini min kaka jangene kuka uda ika ya fon fotibula ko kuma do kay jangene ye do refene fo min fene kay kusube o de ye député ni itara député ala parti mina fokata o manda ban ikato o parti klena o kay ko ni iborola jangene ko ga député ya manda ka amina ila o ninga mawre bla inola o kay fo mi man nomadisme politique jangine ko o ga dabla tesha anga jamana transhumance politique o ga dabla ana ko kuma fane ko ko o dabla anga jamana akonola la akain koju non labalanta nka ko proposition do kan do be mo ko nga shikininga mirike oka ni mirike ra akli jagabo konola la ne ma famiyalen caman de be jamana in kono bela jele ni ka tatatala foli madin terke ma shegu nyang dangine kai kono o nanya fo ka fo jangine anga sharati la mawi o sharia ka waliya chogola chambre de commerce ko la jangine kai ka ulufe kaife awo ka fo ko geleya bade bala jangine ka fo ko ansileno ameka a dossier ka asui baraka ke ake chogola sharia o ka buli abuli chogola jangine kai ka fe chambre de commerce ko ala nga juru ambe alabla 20 20 18 65 20 20 18 65. Allô? Mba shuma ubedi. Toko ni jamu. Samage Muhammadu Dangila. Samage kuma yulu. Nifo. Ajarani. Dangila fo. Ka nfa ni karamo bula fo. Ka biye sirbe fo. Ka gara fo ma ko me tun nyinante quoi. Tabarkala. Dans pour le parti de contraire de nous quoi. La te mu yeble. Mas. Afrika min kuma magina kalata bola. Mas fam jorobe la kalata na ba don. Afande. Programme te malien bulu bien. Programme te sunu kan fila dɔrɔn de bɛ Mali kɔnɔ sa n'i b'a fɛ ka taa élection na. Fɔlɔ i bɛ du kɔni min o y'i ka ci o la i bɛ jama sɔrɔ. Filanan i bɛ nɔnɔ min pour que ka jama ka ko diya u ye. Awɔ Mali élection banna ko. An bɛna to nin kulu in de la Masi u bɛna taa mɔgɔ dɔ sigi an kunna. Mali yɛrɛ tɛ se ka foyi ɲini bilen fɔ ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn buja réseau sanfɛ. An ɲinalen don échangeur yɛrɛ kɔ min y'an ka jamana yɛrɛ bɛ bolo la foyi tɛ se ka san. Foyi tɛ se ka san Masi. Gɛlɛyara. An bɛna to nin de kulu la sisan. Problème tɛ yen dɛ Masi n'i b'a fɛ ka tɔgɔ sɔrɔ bi dɔrɔn du kɔni u y'i ka nɔnɔ min n'i ye nɔnɔ min dɔrɔn i ka campagne jalen. Ala k'an kunna diya. Awɔ k'an bɛn Masi. Merci. Merci. 20 20 18 65 20 20 18 65 o ye nɛgɛjuru sira ye. Allo? An sɔgɔma. Awa sɔgɔma. Somɔgɔw bɛ di? Nba. Dawuda Traoré. I Traoré. Nba. N ka foli b'i ye. A diyara n ye. N ka foli bɛ n ka petini ye. Ka n ka cɛkɔrɔba fo n'o ye Bugula ye. Ka Gueye Sidibe ani lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo. Mas. Ne bɛ ka fara kuma secteur de santé mɔgɔw ka grève kan.
mas est-ce que an kun kan ka na nin yɔrɔ in na bilen wa parce que je pense que grève ko mɔgɔw kan ka fɛn bɛɛ lajɛlen fɛn fo secteur de la santé grève ma parce que bi bi na mas imagine e kana i fa kɔrɔ ta ou bien ko mas ko e muso ko u ka tin wulila k'e ka taa dɔgɔtɔrɔso la k'olu bɛ grève la mas a bɛ min kɛ adamaden na a ka gɛlɛn dɛ mas ko o ka ta e bolo y'a yira ko service minimum bɛ yen service minimum mas dɔgɔtɔrɔso min yɛrɛ la n'a service bɛɛ dafalen don service normal yɛrɛ yan ko o service minimum mas ka gɛlɛn n'i y'u ka grève lajɛ n'u fɔ u b'a minɛ fɔ ko k'olu ka baara yɔrɔ ka améliorer o b'a yira k'a fɔ ko majɛ caman de bɛ yen mun ni fɛn anw mago bɛ min na bɛɛ mago bɛ kɛnɛya la mali dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ dafalen tɛ janko o service minimum u k'a lajɛ ninnu tɛ furakɛ yan ko ye hali bi bi in na Asimi n b'a dɔn bi hali n'ale banna ma d'a la n'a bɛ furakɛ yan a ko filɛ dɛ anw minnu bɛ yen ni anw bɛ furakɛ yan u k'u miiri anw na anw yɛrɛ fana an ka allo allo ale taara 20 20 18 65 20 20 18 65 o ye nɛgɛjuru sira ye Allô? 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 Oui, man? Oui, oui, Dao. Oui. Bon, n'o kɛra sisan ni anw yɛrɛ fana jɔrɔla ni anw yɛrɛ ye je pense que solution bɛ sɔrɔ a la a kun ka di ne ye ala bɛ hali n'a su tun bɛ se ka jumɛn sɔrɔ quoi pour que cri de cœur bɛ se ka bonya cogo min na anw bɛ se ka an ka kɛnɛya sɔrɔ cogo min na ni ala sɔnna ma maintenant Mali problème élection ko an b'a dɔn tous les problèmes du Mali a surtout bɛna ta élection 2018 la anw ɲɛ b'a la an bɛ k'an sigi saba ka taa sira min fɛ ma n'u nana élection ba kelen dɔ fana kɛ ko contestation kana daminɛ ma an ka laɲini tɛ n b'a dɔn o ye Mali ko hali n'a ma ban a bɛ nɔgɔya anw tun taa wɛrɛ t'an ni Mali kelen tɛ bɛɛ da bɛnna min kan n'o o ye organe unique ye mun de la o tɛ se ka kɛ kan ka kɛ maliyɛn bɛɛ bɛ ka se ka bɛn fɛn kelen ma walayi o ye organe unique ko in ye état k'o lajɛ u k'o kɛ parce que n'olu ko k'olu bɛna dɔ wɛrɛ kɛ mɔgɔw bɛna wuli tuguni contestation na jamana min bɛ yen ni fɛn tɛ yen ni contestation daminɛ ma o ye an ka taa de u k'a lajɛ bɛɛ ko ko ka min kɛ n'u nakun kɔni ye jamana ko ye u k'o kɛ bɛɛ tɛ se k'a fɔ ko ka fɛn dɔ kɛ aw jamakuruni dɔ ka taa fɔ ko aw bɛ dɔ wɛrɛ kɛ o tuma la aw bɛ o min kɛ o nafa ka bon ni anw de tɛ aw yɛrɛ ka nafa de don aw bɛ jamanakɔnɔdenw ka nafa de don a ɲininkali kan ka kɛ jamanakɔnɔdenw ka nafa don u ka organisme ta an ka an bi i fo merci dangine association Empire Chaise d'Or n'o ye AESO dangine ko k'u bɛ wele bila maaw ma ni ala ye sibiri don yira na Tour d'Afrique la k'a fɔ musolakaw olu ka fɛti okumu kɔnɔ k'u bɛna jelidi kɛ jelidi min ni a bɛ kɛ sababu ye dangine ka niw kisi fɛn min ye a ko denbajɛla ye ko o dilen don madame Mayiga Mariam B Mayiga ma n'ale ye Tour d'Afrique yɛrɛ directrice ye 20 20 18 65 allo an tɔgɔ ma somɔgɔw bɛ di alhamdulillah baso te tɔgɔ ni jamu karamɔgɔ Keyita Keyita ka bɔ min ka bɔ Amdala no fɛn kelen dabaliba bɛ ne la dɛ ma jamana in ko bɛ se ka to tan ko fila dɛ u ka journal reporter ko in n ye a kuma mɛn bon komi a t'an ka bi babu la komi yɔrɔ min taara di sisan fédération mɔgɔw ma sisan n'u taara premier pierre da bon 5 étoiles ko kuma b'a la hôteliw de bɛna jɔ a yɔrɔw la koyi bon hôtel 5 étoiles kɔni journal reporter kɔnɔ bon fɛn yɛrɛ kɔnɔ yɛrɛ o man ka ye a kɔnɔ yɛrɛ étage yɛrɛ man ka ye a kɔnɔ yɛrɛ hôteliw bɛna jɔ a yɔrɔ la dɛ ko u ka bɔ ka tiɲɛ fɔ mɔgɔ ye dɛ o kɔni o si ka bɔ i la pe hôtel caman bɛna jɔ a 5 étoiles c'est-à-dire ni journal reporter ko yɛrɛ ye tiɲɛ yɛrɛ c'est-à-dire yɔrɔ man ka jɔ yɛrɛ k'a kɛ étage 2 yɛrɛ ka tɛmɛ o kan yɛrɛ surtout 5 étoiles n ka jamana tɛ logement fana b'a la fana o caman bɛna kala o bɛna kala u ka bɔ ka tiɲɛ fɔ dɛ Sénégal ta ninnu bɛ cogo min na dɛ a caman bɛna kɛ ten de u ka bɔ ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye dɛ ou bien a fɔra de avion ni avion bɛ bi a tɛna bi logement kan a t'a bi c'est-à-dire logement kɔni ye logement ye logement de ye u ka bɔ ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw ɲɛna quoi a kɛ man ɲi dɛ ni ala sɔnna ma ka fantanw tɔɲɔ k'a fɔ ko o su ma k'o dugu ma jɛ ka taa premier pierre da
ko fédération ka ko dɔ lajɛ a kɛ man ɲi dɛ. Ala k'an kunna ja. Merci. Sidibe. Salam alaikum. Wa alaikum salam Sidibe. Denga songo. Basi foyi t'an na. K'i fo ka jamina fo. Ka Cheikh Sidibe fo. Ka radio ɲɛmaa fo. Ka Kɔrɔbugula fo ka Mamadu Sidibe fo Tarikɔ. Seku Mayiga Katara Ture Mamadu Samake ani Daw. Kɔrɔbugula ta fo. An ka cɛkɔrɔba fo sɛrite kunna olu Badara nana kasi. I bɛ yɛrɛ terikɛ ba fo Mote n'o an ka docteur ye. Docteur awɔ. Ka Mali cɛ n'a muso minnu bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ kari Mali kɔfɛ a bɛɛ an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen. Tabarikala. Bɛnkɛ. Don dɔ la i ye drapeau ko kuma fɔ an ye Wage ka kuma dɔ lamɛn. Wage ko drapeau yɛlɛnna ko an ɲa m'o ye. Ko drapeau jiginna ko kuma cayara. Bɛnkɛ drapeau ko tɛ o. N y'a fɔ yan nɔ ko forum sigi min kan ka kɛ Tchad. Ko n'o tɛmɛna kɔfɛ drapeau ma Kidali. An b'a jigiya n ko k'u b'a fɛ ka sigi sen kan dɔɔnin. N ko o sigi de y'a Bɛnkɛ. Bɛnkɛ drapeau to an ka drapeau tolen Kidali o tɛ se ka goya maliyɛn den si ye. Mais mun bɛ siga don an na Bɛnkɛ. Drapeau tɛ o. Ne degera k'a fɔ yan an bɛ Mali min kɔnɔ yan. Amérique drapeau bɛ yan France drapeau bɛ yan. A bɛɛ bɛ yan. Wa Mali drapeau bɛ sɔrɔ fo Amérique a bɛ sɔrɔ France. Administration mɔgɔw de ko don n'u olu nana don o don Kidali Bɛnkɛ. Sira k'o kɛ yanni Wage a bɛ ka kuma ne sera ka na administration Bɛnkɛ don o don. Ne kan ka min fɔ dɔrɔn an b'o fɔ. Siga t'a la. Ka bɛ maliyɛn ko dabiri de quoi. Ka fɛn dabiri bɛɛ ɲɛ b'a la a bɛ ka kɛ cogo min na t'a kɛ cogo ye. Ni min bɔra k'o dénoncer ko e ye fasoden jugu ye. Ne ko jɔn de ye fasoden jumɛn ye ka tɛmɛ jɔn kan. A ɲininkali kan ka kɛ. Jɔn t'a Mali ye ka tɛmɛ jɔn kan. A ɲininkali kan ka kɛ. Maa si ta tɛ Mali ye ka tɛmɛ dɔn. Ala ye kalifa de den dɔw la wagati la mais k'a fɔ de k'e t'a Mali ye ka tɛmɛ ne kan o tɛ tiɲɛ ye. Wa ne fana ta tɛ Mali ye ka tɛmɛ e kan Bɛnkɛ. Mais an tɛ don jaabi an ɲɛ bɛ ko cɛ Ala ye hakili d'an ma k'an kɛ hakili jagabɔ de ko. Ko min man ɲi an yɛrɛ ɲɛ b'o la o natɔ ko o man ɲi mais ko k'o k'a bɛn o b'a sɔrɔ a man ɲi Bɛnkɛ o tɛ se ka kɛ o. A ka gɛlɛn. Élection ko yɔrɔ la Bɛnkɛ. Ninnu ye min kɛ. K'a faamu. Ne bolo. Diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn. I ka plan B bɛ labɛn i bolo yɔrɔ min na. K'a kan ka digi i bolo yɔrɔ min na ne bolo plan B kan ka sɔrɔ i bolo ye. Ni plan B échoué la i bolo. Plan A échoué la i bolo i bɛna plan B la. O tɛ tiɲɛ ye. O t'an ye. Aw nana a ye seni ci. O plan A ye a bolo o man ɲi. Mais munna plan B ma sɔrɔ aw bolo. O kun kan ka sɔrɔ. Munna. O kun kan ka sɔrɔ. Ni plan B tɛ sɔrɔ i bolo. Plan A min i nana o min ci k'o bɔ yen. Est-ce que i ka plan A min na a nɔ la. Mun bɛ da. Parce que problème min wagati ka dɔgɔ Bɛnkɛ kuma tɛ se ka fɔ. Fanga fɛn i nadon dɔnnen don. Siradon dɔnnen don. Fanga kɛlɛfɛla ninnu na don min. 18 mois min fɔra. N ko kɛlɛ bila papier a signature de ma kɛ k'an bɛ se k'a kɛ 18 mois kɔnɔ wa. A fɔra ten de. E de y'a signé wa. Kabini de y'a signé wa. Olu t'a dɔn ko nin baara tun bɛ ɲɛfɛ yɛrɛ a t'u t'o dɔn wa. U kun b'a dɔn. Ko ne b'o dɔn e y'a signé o kan munna e bɛna kuma gɛrɛ fɔ ko e ka nin wagati min bɛ yen ko t'i permettre ko k'a fɔ de ko nin fɛn min bɛna kɛ o kɔnɔ ni ta t'i permettre i bɛ mun kɛ sa Bɛnkɛ i b'o dɔn wa. Ko base mun i b'o de kɛ complément minnu bɛ yen i bɛ olu to yen i bɛ ka yɛrɛ don fɛn na i ta tɛ min ye. E wuli élection de kama o. Mais n'aw nana san 100 kan ka baara minnu kɛ n'an o plan wele ko olu de bɛ aw bolo. E bɛ aw nana o de fɔra aw ɲɛna wa. Aw bɛ fanga de la aw bɛ élection de labɛn Bɛnkɛ élection dialogue de fɔra bɛɛ ɲɛna. Mais k'a fɔ de ko wagati dɔw permettre ko ta nin bɛ k'o ta k'a dɔgɔ. N'o ta o ni dɔ bɛ fara a kan o décision bɛ bɔ maliyɛnw de la mais o décision tɛ se ka bɔ minnu bɛ k'an mara bi o décision tɛ se ka bɔ olu dama la o. An mɔgɔ tɛ jagoya ko 18 mois k'i k'i tigɛ bila papier la k'i bɛ se k'a kɛ. Est-ce que mɔgɔ jagoyara o la. Ayi. Ka bɔ kuma la ka sira de mɔgɔ wɛrɛ ma ni plan ta i bolo de élection labɛnni ko ka kulu dɔ sigi min bɛ se k'o kɛ. A ye seli min ci dɛ. Hali n'a sɔrɔ k'o man ɲi dɛ a tɛ sigi k'an ka fɛn bila a nɔ la. Tabarikala. Merci. Merci. 20 20 18 65 20 20 18 65 o ye nɛgɛjuru sira ye 20 20 18 65 o ye nɛgɛjuru sira ye allo
Allo. An sɔgɔma. Jaboye. La. Cogo di? Baasi foyi tɛ yen la. Kɔri fɛn t'i la? Baasi foyi tɛ yen. Ne y'a wari fo. A tulo b'i la. Ka Janginɛja Dégol National. Tangara Godi ka foli bɛ yan. Dɔgɔnin ɲuman Umaru Mari ko a n'a furumuso ɲuman Fanta Konate. N bɛ Katalan fo. Ani Mohamed Sidibe Talekɔn Dakawu Trivier Sidibe le résistant. Kumba Dabo n bɛ auditeur cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen. Tabarikala. Ne ye nin fɛ kabini ninnu bɛna don min Janginɛ hakili b'a la n k'u tɛ se foyi la. Ne y'a fɛ a mɛnna o. I y'a fɔ. U nana hali ma tile 5 kɛ ne y'a fɔ nin radio kelen in na. I y'a fɔ. Mɔgɔw bɔra ko a Bugu y'a daminɛ a teliyara. U tɛ se de. A gɛlɛyara. Aw nana aw mana fɛn kama ko. Aw ka nali ye fɛn 2 dɔrɔn de. Jamana ka stabiliser. Sécurité ka kɛ yɔrɔ bɛɛ la. Élection ka kɛ. Mais ni premier yɛrɛ nana ko élection tɛ se ka kɛ organe kelen na bon sisan u nakun de. Jeliba b'a y'a bila yɔrɔ min an b'a ta ye yan. A gɛlɛyara. Ni organe unique in b'a la u b'a dɔn n'u ye élection kɛ maaw tɛna sɔn. Parce que u bɛna bɔ n'anbara kɛra. Mais pour que o bɛɛ écarté. A tɔ ye san kelen. A ye élection kɛ mɔgɔw ka lafiya. A banna. A ye élection kɛ maaw ka lafiya. A banna. Mais n'a fɔra ko élection yɛrɛ ma se k'aw b'a kɛ kuma caman ye k'an tɛ se an tɛ se. Mais ni tɛ se bɛ bɔ yen de. E tɛ se e bɛ tila ka o bɛ se ka ɲɛ. A ka gɛlɛn. Ni organe kelen ma kɛ mankan bɛ a tɛ ɲɛ. Donc u ka organe in kɛ parce que a tɔ ka jan. San kelen. U ka maa ɲɛnama wele min bɛ se ka bila a kunna. Zumana Sako bɛ yen. Maliki bɛ yen. Mɔgɔ crédible Nana Kase bɛ yen. Donc u ka mɔgɔ bila a kunna mɔgɔ bɛ sɔn min ma. Tan don. Olu bɛ ɲinɛ maaw de sara o koyi. Maaw de sara ka lajaba. Pour ka na ni Mali kura. Mais olu yɛrɛ bɛ dankari ka drapeau fana yɛlɛla ne y'a fɔ nin kɛnɛ kelen in kan yan ko nin drapeau in bɛ lajɛ. I y'a fɔ. N ko Kigali y'an ta de ni drapeau tɛ koba ye mais ne b'a dɔn u bɛ drapeau in bɔ yen. U ma bɔ yen u y'a kala yɛrɛ de kari. I y'a mɛn i bɛ drapeau dilan n ko fɛn de don u y'o kari k'a da dugu. A gɛlɛyara. Bon an bɛ nin nɛgɛ nin de la dɔrɔn ma ja bɔ yɛrɛ an bɛ nin nɛgɛ nin dɛ maa k'i nɛgɛ i ka tila k'i yɛrɛ nɛgɛ jamana in b'o tankan dɛ. A ka gɛlɛn dɛ. Bɛɛ tɛ n b'i bila ala tun bɛ kan i tɛ forme la bi koyi. La. La. Merci la. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Sidibe. N b'i fo. A diyara n ye. Ka Janginɛ fo. Ka Sɛki Sidibe fo. N bɛ Bugula fo Maɲumaden n b'a fo. Ka Vieux Sidibe fo. Mas. N bɛ kuma kelen f'i ye bi. Awɔ. Ala kulo bɛ na kira kulo bɛ na. Sɔrɔdaso ninnu. U ka sabari dɛ. U ka sabari dɛ. Sabari dɔ ka di Ala ye dɛ. Tan don. E delila ka coup d'état kɛtɔ ye cogo jumɛn e delila ka coup d'état kɔ hɛrɛ t'a la dɛ. Tɛ mɔgɔw lamɛn. Mɔgɔ tɛ se ka jamana mara k'a sɔrɔ ni maaw ma bɛn kelen ma dɛ. A ka gɛlɛn a ka gɛlɛn. Maasu ka sabari n'u tɛ n dɔn n'u tulo bɛ n na ko ne Muhamadu ko k'u ka sabari ko sabari dɔ ka di Ala ye k'a ka di kira Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam ko hakɛ k'a tɛ mɛn kungo kɔnɔ. Allo. Allo. K'u ka sabari ko sabari dɔ ka di Ala ye. K'u ka sabari u ka jamana kɔnɔdenw lamɛn. U ka jamana kɔnɔdenw lamɛn min da ka d'u la o y'o ye n'u ma jamana kɔnɔdenw lamɛn ni min bɔra la an b'a lakali dɛ. Ni Ala sɔnna. U tɛ kan ka kuma lankolon fɔ dɛ Ala kulo bɛ na kira kulo bɛ na sallallahu alaihi wa sallam. Bi ye n ka kangarida ye k'a las'u ma u k'a kɛ Ala kama ni kira kama u ka sabari u ka jamana kɔnɔdenw lamɛn sa olu de ka ɲi quoi n'o kɛra bilahi u bɛ kunna wolo sɔrɔ. Masudi bila Ala ka den d'a ma den bɛ jamana in ta Ala kira kanu kama sallallahu alaihi wa sallam. Wa salim. Merci. 20 20 18 65 20 20 18 65 o nɛgɛjuru sira. Allo. Allo. An cɛ. Ale ka labɛn o ma sabati 20 20 18 65 20 20 18 65. Allo. Allo, comment ça va? Ça va. Tɔgɔ ni jamu? Bon, moi c'est Dante Sidi. Kuma b'i bolo. Très bien. Baasi foyi tɛ yen. Ah bah, Dante. Nba. Bon, ne bɛ fɛ ka yɔrɔ min fɔ. O ye la partie élection. Allo. Awɔ an tulo b'i la. Élection in na, vous savez. I ye jamana in ta. Allo. Awɔ an tulo b'i la o. Allo. Allo an tulo b'i la. Écoute. Allo.
Allo, an tulo b'i la. Ale ka labɛn ayi a ma tigɛ an tulo b'i la o. Allo. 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 An sɔgɔma. Ba restra. Somɔgɔw bɛ di. Alhamdulillah. Ba. Baasi foyi tɛ yen. Bi fo. Lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo. Ɲininkali kɛ dɔrɔn de bɛ bolo quoi. Est-ce que i bɛ ka tara kun min na a ɲɛnabɔra wa a ma ɲɛnabɔ? An tulo b'i la. N ka ɲininkali y'o dɔrɔn de ye. Salamaleykum. Merci. 20 20 18 65 20 20 18 65 o ye nɛgɛjuru sira ye. Allo. Baasi foyi tɛ yen. Tɔgɔ ni jamu. Jawara a kɛ to i ka dɔɔni bɔ radio mankan na. Mati surafin mana tagali kama. Y'a ye. Mana tagali kama dɛ. U bɛ ka nin fɛn fɛn kɛ ni seniya tɛ taa seniya fɛngɛ ta. Bɛɛ ye préparation de ta pour que u bɛ na n'u ka mɔgɔ ye. Walahi ne de y'a f'i ɲɛna bi politique mɔgɔ tɛ na bilen. Kana sigara so. Gɛlɛyara. Politique mɔgɔ tɛ na bilen dɛ. A ɲɛna u bolo sa a ma ɲɛ u bolo. I kɔni k'i sigi ka lajɛ. Gouverneur ma changé ni ya. O changé la. Bon gouvernement changera u bɛ tila u bɛna se seri de fana ma. Parce que u b'a fɔ ko seri mɔgɔw fana politique mɔgɔw. Y'a ye. Donc bɛɛ n'a bɛɛ ci sisan k'a nɔɔni k'a bɛɛ ɲɛsin u yɛrɛ ma. A gɛlɛyara. Ala ka ko ɲa. Ya Rabbi, an b'i fo. Merci. 20 20 18 65 20 20 18 65 o ye nɛgɛjuru sira ye. Allo. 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 An sɔgɔma. Allo. Allo, an sɔgɔma. Allo.